TV News de Waranika au bisimila radio Joliba fiyen siraw ka an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma min ye kunnafoni gafew ye olu de lakali waati sera min bɛ lase dongo don dɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma ni waati mana se ka ban kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma a bɛ tali kɛ jamana kunnafoniw de la jamana an y'a ɲini ka ye kɛnɛ ka lakali aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o la an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw minnu sigin bɛ ka jabaraninw lajɛ fɔ aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn an bɛ foli di segukaw ma minnu bɛ ka lamɛn radio Joliba ka yen nɔ kɛmɛ murumuru kelen ka Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen diɲɛ kuruka an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila kunnafoni sɛbɛn olu lakali kɛnɛ kan gafew bakurunbaw la an bɛna an da don minnu na gafew caman bɔra a jirala k'a fɔ gafew kumana kosɛbɛ bi a jirala k'a fɔ min ye dɔngɔnɔw ka jɛkuluba min bɛ yen ni u k'a ma ko Dana Ambasagu yabana olu ka ɲɛmaaba n'o ye Yusufu Toloba ye ale ye welewele dakan bila an ka finitigiw ma ko u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la limanaw n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu ka jɛkulu n'o ye Dana Ambasagu ye olu nana Donza mara u n'a bɛɛ lajɛlen lakana fo ka taa se fana limanaw bɛnbaliya min bɛ ɲɔnɔ mara la donsow ni min bɛ tali kɛ jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ waati dɔ la o conseil islamique kun ye da don a la ko ni waati na o conseil dɛsɛra baara yɛrɛ la fo welekan dalen don Segu talakaw ma olu ka se ka u da don ko la kunnafoni sɛbɛnw kumana kan limanaw a jala k'a fɔ sariya kura dɔ bɛ sen na kunnafoni sɛbɛnw kumana min fana kan min bɛna kɛ sababu ye dugukolo ko a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na dugukolo kana kɛ maa saba dugukolo kelen walima maa caman u ka dugukolo kelen feere maa caman ma sariya dɔw bɛ a ko siratigɛ ninnu na domaine n b'a fɔ directeur national des domaines kunnafoni sɛbɛnw y'a ka kumaw lase an bɛna kuma ka kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔna la bi limanaw fo ka taa se nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ ɲamanko kɛmɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ commune 6 kɔnɔna la u ka maire limanaw wulikajɔw bɛ ale fana nɔfɛ kunnafoni sɛbɛnw kumana fana kan ka taa se dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise nin waati in na limanaw ale ka doni URD la a ko kɔni sɛmɛntiyara nka Bubu Sise limanaw a bɛ n'a fɔ a bɛ jigiya ani jigiwaro a b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni sɛbɛnw kumana kan fo ka taa se limanaw nin waati in na Mali jamana a jalala k'a fɔ jamana 10 ni olu lajɛ diɲɛ kɔnɔna la bi Mali jamana de ye jamana ye limanaw min ni basigibaliya o ɲɔnen don kosɛbɛ o Mali kɔnɔna la yan nɔ ka kɛ ni jamanaw ye jamana 10 min bɛ yen ni olu de jatelen don i n'a fɔ jamana minnu ni basigibaliya b'u kɔnɔ limanaw kunnafoni sɛbɛnw kumana ninnu bakuruba damadɔw kan nka an bɛna an da don kunnafoni wɛrɛw la minnu fana ni kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali fasilidi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye an b'a daminɛ ale la Nouvelle Horizon ale kumana limanaw a daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la an ɲɛ bɛ ja min na ja in sanfɛla la jiralen bɛ k'a fɔ min ye Yusufu Toloba ye limanaw Yusufu Toloba ale de ye min ye dɔngɔnɔw ka jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Dana Ambasagu limanaw ko u kɛlen don ka bagabali wale ta ka ɲɛsin min ye armée ma Yusufu Toloba a bɔra ja dɔ de kɔnɔ ja min ni dɔwɛrɛ tɛ limanaw ka jira k'a fɔ ko ni armée ma jɔ a jɔyɔrɔ la olu Dana Ambasagu limanaw olu nana u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka Donza mara bɛɛ lajɛlen ka a lakana ni armée lajɛ armée de ye olu de yamaralen don fanga dilen don olu de ma u ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen Yusufu Toloba a yera ja min kɔnɔna la ni sanga 5 ani seconde 29 ɲɔgɔnna limanaw Yusufu Toloba a ye laseli kɛ ka ɲɛsin Mali armée de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabu fasiliti sɛbɛn ka kuma la a bɛ ka kuma in fɔ waati min na limanaw o y'a sɔrɔ a sɛbɛkɔrɔ dimine yɛrɛ de don kosɛbɛ min ye donsow ka ɲɛma ye limanaw a bɛ kuma in fɔ waati min na o y'a sɔrɔ bere b'a bolo o ye laada ye min bɛ tali kɛ limanaw donso fini o b'a la a bɛ ka kuma in a bɛ ka lase an ka armée ma a ko Donza mara limanaw n'i y'a lajɛ bi i b'a sɔrɔ ko armée tɛ a fansi fɛ bi olu donsow olu de bɛ ka olu de bɛ ka don jamanadenw sigibaw ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko wa donsow yɛrɛ tɛ fan o fan min ye Donza mara la i b'a sɔrɔ jadisiw ka jagoya ko o de bɛ kɛ yen nɔ o ka sariyaw de bɛ boli wa i mana taa yɔrɔ fɛn fɛn la donsow tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ kalansow datugulen don o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye yɛrɛlakanakulu min jɛkulu min n'o ye Dana Ambasagu ye o ɲɛma Yusufu Toloba
limana ko aka boli mi ni abe bla minami konna la fasidi sema ka fola o ka fo lakana baliya be hake dola bi mali chamanche la muti mara konna la limana abe o de ko fo onga jamiye ni Yusuf Tuluba Boraka nyefo are ka fola ko seliba temene kofe limana ulutina ko intermediate sabu ulu yerana na wulika uyere lakana ni mama iyere lakana iyere ka wulika iyere lakana nga ulu ye wele dakan febla jamana famauma ani anga armema limana ukaseka yi keneka ka jamana dum lakana nga limana ku wele dakan koni kera iba foni tori fli nga fo yigaba kuru fli tori majila wala sa bi ko kelekela minnu be ni olu be jamana camancɛ la n'olu de bika sigidalamaw lakana o ye donsow de be lakana baara kɛ olu de bika jamanadenw bolofɛnw lakana wa sugu minnu be jɔ fana olu de bɛ taa a sugu kɔfɔlenw na ka sugujɔlaw lakana fo ka tila u ka sugujɔw la ani tanika sigi minnu bɛ dugu furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ olu donsow de bɛ bolimafɛnw yɛrɛ lakana u ka tanika sigiw kɔnɔna la limana armée de ka baara ye nin ye armée de kan ka nin kɛ danama sabu ɲɛma ko ni armée ma se ka nin kɛ olu kɔni bɛ welewele dakan bila nka ni welewele dakan in ma mɛn Douanza mara yɔrɔ k'a ta Douanza mara la ka n'a bila fo kɔna limana fo Moti Dawolo la ko olu n'a bɛɛ lajɛlen lakana wa u na jamanadenw fana lakana ka sɔrɔ dun limana ni dana ambasago ye nin fɔ u ka baara tɛ nka jagoya ko de b'u bila a la Nouvelle Horizon de ye nin fɔ bi sɔgɔmada in na limana ale Nouvelle Horizon kelen in na min ye lakanabaliya ko siratigɛ kelen na a jirala k'a fɔ min ye ɲɔnɔ mara ye yɔrɔ ɲɔnɔ waati dɔ la bɛnkan kun kɛra jadisu ani donsow ni ɲɔgɔn cɛ ko ka marifa bila walasa maaw bɛ se ka sigi bɛ se ka ja maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na tanika segiw bɛ se ka nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bɛ se ka to ka sɛnɛw la baganmaralaw bɛ se k'u ka baganw mara lafiya yɛrɛ la cogo min na nka limanaw a jirala k'a fɔ bɛnkan in kɛra maa minnu tun bɛ bɛnkan in a ɲɛmaya la n'olu de bɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ o ye Mali alisilamɛya tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique ye o la sa ni ɲɔnɔ fɔra limanaw maaw hakili bɛ jigin Farabugu de la Farabugu ko nka dugu wɛrɛ bɛ yen u ko a ma ko Songo nin dugu fila min bi a bɛ kalo kelen bɔ limanaw ko donso ni jadisiw limanaw u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ ka sababu kɛ bɛnkan min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna fɔ bɛnkan in a bɔrɔtora si tɛ ka a bonya bilen maa min dun tun bɛ bɛnkan in ɲɛma limanaw ni o bɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ o ye Mali alisilamɛya tɔnba Haut Conseil islamique Cherif Ousmane Madani Haidara ale yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔna la min ye ciden min bɛ yen n'o ye Mufa Haidara ye limanaw ale yɛrɛ de tun bɛ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma kunnafoni sɛbɛn in min ye Nouvelle Horizon ye a ko ale yɛrɛ ye maaw sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ Farabugu mara in na ye minnu ni olu y'a jira k'a fɔ limanaw ko Haut Conseil islamique a bɛ n'a fɔ a dɛsɛra nin baara in na pewu sabu a ye fɛn o fɛn kɛ a ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ limanaw bɛnkan in na donsow ni jadisi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in ko limanaw bɛnkan in tɛ ka bɔ a sira ma bi u segira ko kura n k'a fɔ ko Mufa Haidara yɛrɛ a na kɛ a yera radio so dɔ kan n'o ye RFI ye ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ka donsow k'olu jalaki k'olu de ye bɛnkan in olu de y'a bɔrɔtɔ limanaw olu Nouvelle Horizon maaw ko olu sɔrɔla ka Mufa Haidara ɲini nɛgɛjuru sira fɛ fo ka dɛsɛ nka a ma se ka sɔrɔ walasa a yɛrɛ ka se k'a ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in na olu minnu bɛ nin ko in ɲɛma limanaw nin de samasamani min bɛ sen na nin ye ni jadisiw ni donsow cɛ ɲɔnɔ mara la a jirala k'a fɔ bɛnkan min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in ma se ka don bɛrɛ la halisa marifaw ka bila marifa cikanw ka jɔ maaw ka taa u ciw fɛ a ma se ka kɛ halisa o de la limanaw k'a na kɛ jamana faamaw kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka min ye wele bila segukaw fɛ yen nɔ talilaka minnu bɛ yen talila duba min bɛ yen ko ka wele bila olu ma limanaw olu ka se k'u da don jadisiw ani donsow o ni ɲɔgɔn cɛ ni ye talilakaw lajɛ limanaw o ye Elhaji Sheikh Umar Tal o bɔnsɔnw ye minnu bɛ segukaw fɛ yen a jirala k'a fɔ olu de bɛ ka wele bɛ ka da olu ma olu ka se ka u da don ko in na a jirala k'a fɔ talilakaw yɛrɛ e ko k'u ma baara in yɛrɛ daminɛ ka ban wa ɲininkali ye min ye Nouvelle Horizon ka fɔ la ko Conseil islamique dɛsɛra yɔrɔ min na talilakaw olu fana na se ka ko in a sama ka se yɔrɔ la bɛn bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na wa yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ
limana kunnafoni min ni o be bɛɛ lajɛlen ne ka bɛɛ bɛ kɛ i ta fɔ a la o ye maa min bɛ yen n'a fɔra ko limana na ale de tun bɛna an ka jamanakuntigi bɔnɛ ani na seliba don colonel Asimi Goita limana ni ye jateminɛ kɛ maa kofɔlen ko maa dɔ sɔrɔla min ni o ye ɲɛfɔli k'a kan wa maa dɔ fana maa min ni a bɛna fɔ o n'a yɛrɛ ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Dawuda Jara ye Dawuda Jara tɔgɔ dɔ de bɔra limanaw ka ɲɛfɔli kɛ ko maa min tun bɛna colonel Asimi Goita bɔnɛ ani na ko a tɔgɔ ye ko Alassane Touré tiɲɛ ye limanaw ko maa min tun bɛna colonel Asimi Goita bɔnɛ ani na limanaw ko a n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ maa dɔ fana maa min fana ko limanaw a ye morikalanw de kɛ wa ko diinɛ de y'a fɛ ko ba yɛrɛ ye kosɛbɛ diinɛ ka d'a ye kosɛbɛ limanaw ko diinɛ ko yɛrɛ kanu ani alisilamɛya kanu limanaw ko de nana tiɲɛ yɛrɛ hakili yɛlɛma pepewu fo ka n'a bila nin lahalaya nin kɔnɔna la ko a ye kalan kɛ yɔrɔ la maa min bɛ ka nin seereya in di o de ye Dawuda Jara ye o ko k'ale n'a ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra centre de formation Wami la kabi u bɛ kilasi dugumanaw la kabi kalanso fɔlɔ fo ka na se kilasi wɔɔrɔnanw ma u bɛ ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ lajɛlen dun bɛ Wami yɔrɔ dɔn cɛw olu bɛ kalan kɛ u ka yɔrɔ min filɛ nin Sogoniko musow bɛ kalan kɛ Wami ka yɔrɔ min filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔni ko o yɔrɔ de la ale n'a ye ɲɔgɔn dɔn wa u ye kalanw yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ centre de formation Wami la ko maa dɔ fana maa min na a ka diinɛ ko de fanga ka bon kosɛbɛ limanaw ko n'i ye cɛ in yɛrɛ ɲininka bi a yɛrɛ bolo ko maa yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ yan maa min n'o ye alisilamɛya yɛrɛ n'o bɛ alisilamɛya yɛrɛ kɛ a ɲɛ 12 ma limanaw ka sababu kɛ a ye diinɛ kanu ka se hakɛ dɔ la limanaw ni ani sigira hɛrɛ ka diinɛ sɔsɔli kɛ a b'a f'i ɲɛna ko e tɛ diinɛ dɔn e tɛ foyi dɔn diinɛ la sabu a yɛrɛ bolo limanaw diinɛ fɔra cogo o cogo alisilamɛya diinɛ limanaw maaw tɛ ka kɛ o cogoya la an b'o la o ko maa dɔ fana maa min fana don ni filani de don a filani tɔɲɔgɔn limanaw ka bɔ san 16 walima san 17 ko o tunna a somɔgɔw la o ma se ka ye u b'o ɲini la waati min na a filanitɔnya min ye n'o ye Alassane Touré ye k'o fana taara ye nin waleya in na k'a bɛ fɛ ka Mali jamanakuntigi o bɔnɛ a nin na Dawuda Jara ale de bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ tan a ko Alassane Touré min ye nin ye ni diinɛ ko donna a kunkolo la fo ka fa don a la limanaw ka a bɔ hakili kan limanaw ko a na kɛ o de y'a bila nin waleya in na ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a b'o bɔnɛ a nin na limanaw n'o kɛra n'o fɔra a bɛ maa hakili jigin mun na an ka jamana kɔnɔna la limanaw yɔrɔ jagoya diinɛ tigilamaw bɛ yen n'o ye jadisiw ye minnu bɛ yen ni olu bɛ ka diinɛ jagoya maaw kan n'a sɔrɔla ko nin kuma kɛra tiɲɛ ye limanaw ma a bɛ se k'a fɔ fana hali yɔrɔ nin waleya kelen nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye maaw ka jamanakuntigi ka walejugu ta k'a sɛgɛrɛ ni maaw hakili bɛ Jɔnkuda professeur Jɔnkuda Tarawele ale fana cɛmancɛ fanga kelen kɔnɔna la san 2012 limanaw maa minnu taara Jɔnkuda bugɔ fo faama dagayɔrɔ la olu kɔni fa tɛ olu la nka minnu ye colonel Asimi Goita min ye muru ta ka ɲɛsin a ma limanaw ale kɔni k'a jala k'a fɔ ale n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ nka limanaw ko in n'i y'a bɛɛ lajɛlen munumunu ko a tɛ se ka taa ka jadisiw ka walejugu to i n'a fɔ groupe de soutien aux musulmans n'o ye GSIM ye ka taa se État islamique au Grand Sahara EIG olu minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ni diinɛ ko jagoya diinɛ de b'olu bolo ka cogo maaw kunna limanaw ko in n'i y'a sen fana ko olu fana ka sigana bɛ se ka kɛ olu fana na Nouvelle Horizon ka kuma don o la sa limanaw nin waati in na min ye a ko kɔni bɛ nin lahalaya la nka min ye an ka kiiri tigilamaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye olu y'a jira k'a fɔ hali cɛ in kɔni fatulen nka min ye sɛgɛsɛgɛli ye olu bɛ sen na CNDH maaw fana ye jamana faamaw jagoya u ka se ka sɛgɛsɛgɛli a boloda fo ka se a dan na kunnafoniw de filɛ an ye minnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ a la n'an tora kunnafoniw lakali la an bɛ don min ye les échos welewele ale kɔnɔ les échos kumana limanaw les échos ko bi dugukolo ko an ka jamana kɔnɔna la ko directeur national min filɛ domaine tɔgɔ la ni o ye Ibrahima Sɛnpara ye limanaw ale ye ɲɛfɔli baw kɛ dugukolo ko gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔ wa ko sariya dɔ bɛ sen na sariya min yɛrɛ ni o bilala conseil national de transition n'o ye CNT maaw ye minnu bɛ député jɔyɔrɔ la olu ka tabali yɛrɛ kɛ ka ban sariya in n'a taara
limana abna ke sababu wala sa dukulu ko gɛlɛya minnu b'a la ka se ka caman ta ka bɔ a la an ka jamana kɔnɔ walasa maa kelen maa saba u ka dugukolo kelen feere maa saba ma yɔrɔ tigi kelen tɛna ye o la limana o n'a ɲɔgɔnna minnu b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko stelliona dɔwɛrɛ tɛ ka fɛn feere e ta tɛ fɛn min ye ka fɛn jagoya k'a di maa ma e ta tɛ fɛn min ye limana an ka jamana sariyaw kabi loi domaniale san 2000 waatiw la sariyaw kun tara a la ka se k'a ko kɔn nka sariya ma t'a la limana n'a fɔra k'i ye dugukolo yuruguyurugu ka se ka ɲangini ta ka i sɛgɛrɛ o de sariya natɔ filɛ nin ye directeur min filɛ nin ye domaine tɔgɔ la a ka ɲɛfɔliw la ko dɔwɛrɛ tɛ o yanni sariya in ka ta limana ka se k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye dugukolo ko bɛ lahalaya min na dugukolo kan ka di jɔnni ma n'a fɔra ko i bɛ fɛ ka so de jɔ ka yɛlɛma a kɔnɔ walima n'a fɔra i bɛ fɛ ka dugukolo de san i bɛ fɛ ka baara k'a la walima ka dugukolo n'i bɛ fɛ k'a di maa wɛrɛ ma i n'a tigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugukolo di maa wɛrɛ ma a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ f'o ma ko bayi n'a ɲɔgɔnnaw limana u bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na o de ye sariya in yɛrɛ taabolo ye a jirala k'a fɔ bi ka se ka dugukolo ko limanaw ka maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ani jamana yɛrɛ ka se ka i sen don a la titre foncier min ni o ye gafe ye limanaw n'a dira dugukolo kan ka ban o b'a sɔrɔ ɲagamini foyi t'a la nka limanaw bi titre foncier minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen ɲagamini b'a la k'a sɔrɔ dun a mana fɔ titre foncier ka ban limanaw ni ɲagamini fɔla ka ban o ye ko wɛrɛ ye min ni o tɛ se ka ɲɛ sariya tɛ jɛn n'a ye o la sa Sɛnpara n'o ye Ibrahima Sɛnpara ye directeur de domaine a ka ɲɛfɔliw la a ko nin de ye laɲini yɛrɛ ye yanni CNT maaw ka sɔn sariya in ma ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye dugukolo mana d'i ma k'a fɔ i bɛ so jɔ a la ka yɛlɛma a kɔnɔ o ka kɛ kelen ka d'i ma o ka fisa caman ka d'i ma maa kelen dugukolo caman e ka tila ka taa o tila k'o feere k'a fɔ i bɛ taa taɲini wɛrɛ ko kan i bɛ taa sɔrɔ maa kelen a bɛ dugukolo feere maa caman ma o dun o fana o kɔlɔlɔntan tɛ wa a balawuntan tɛ o de la bi sariya in limanaw ko a kɔni a bilala CNT ma olu ka bolo kan ka ban wa baara yɛrɛ bɛna kɛ n'a ye kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko les échos welewele n'an bɔra écho kɔnɔna la limanaw an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ o ye indicateur du renouveau ye indicateur kumana limanaw maire min filɛ nin n'ale bɛ commune 6 kɔnɔna la ni u k'a ma ko Boubacar Keita limanaw k'ale n'a ka baarakɛlaw i n'a fɔ maa minnu bɛ ɲamacɛ baara la bi n'o ye GIE ye GIE minnu bɛ yen ni limanaw ko u ni maire yɛrɛ u tɛ ka kan kelen fɔ bi sabu maire a na kɛ maire yɛrɛ dɛsɛn bɛ baara de la wa walima kuma min bɛ bɔ a da ka ɲɛsin GIE maa ninnu ma limanaw kumaw tɛ kuma minnu n'a bɛ maa a dusukun faga maa dun i mana kɛ ɲɛmaa ye limanaw kuma ka bɔ i da kuma min ni o bɛ se ka kɛ basigi yɛrɛ ye o la sa Boubacar Keita min ye nin ye n'ale de commune 6 maire ye an bɛ don min na i ko bi Bamako sigida 6nan kɔnɔna la a jirala k'a fɔ maire in limanaw ɲaman tɔnba minnu bɛ commune 6 kɔnɔna la n'i ye commune 6 jate minɛ limanaw jama ka ca yen kosɛbɛ wa a sigidalamaw sigida minnu b'a lamunu limanaw fana maaw ka ca kosɛbɛ wa yɔrɔ dɔ fana min ka bon ni Bamako sigida 6 in bɛɛ lajɛlen o maire yɔrɔ o kan ka kɛ maa ye maa min n'a b'a janto sigida ka jɛya la nka limanaw a jala k'a fɔ maire in kuma dɔw la ni GIE maaw taara k'u bɛ taa kuma fɛ i b'a sɔrɔ kumaw bɛ bɔ a da ka ɲɛsin o GIE baarakɛla ninnu ma kuma minnu ni limanaw ɲɛmaa ka kuma tɛ walasa bi juillet kalo tile 16 tɛmɛnen na misali la GIE maaw waati min na zone aéroportière maaw ye u bali u bɛ to ka taa ɲamaw de cɛ ka taa bɔn yen nɔ zone aéroportière maaw ko o tɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye o de la u dɛsɛlen ɲaman bɔyɔrɔ la sa u ka sɔrɔ ka taa maire fɛ yen nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye limanaw ka taa jira maire la zone aéroportière maaw ko an tɛ se ka ɲaman bɔ yen i dun tɛ yɔrɔ yira an na an bɛ taa ɲaman bɔ yɔrɔ min na limanaw o kuma de fɔlen dɛ maire ye kuma jaabiw di ka ɲɛsin GIE maa ninnu ma limanaw jaabi minnu ni a bɛ maa dusu bɔ sabu min ye Bamadu Sidibe ale ye collectif GIE min bɛ Maɲanbugu saniya o ɲɛmaa don ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko kuma ninnu tɛ maire ka kuma ye kuma minnu min ni a bɛ se ka na ni basigi ye
olu nana de ka se ka ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min na u bɛ se ka t'u ka ɲamanw bɔ nka maire ko sabu u nana ni bɛnniw falen de ni ɲamanw ye ka t'o jɔ mairie da la maire bɔ kan ko n'an ma taa ni ɲama ninnu ye ka taa bɔn yɔrɔ wɛrɛ ne tɛna maa si bisimila mairie kɔnɔ jango ka kuma o fɛ olu kɔni ta kɛra u taara ɲamanw bɔ ka na nka u n'a ta o ta limanaw maire ta kɛra kumaw ye kuma minnu ni a tɛ na ni basigi u ka sigida in na ye o la sa hakilila jiginna Bokar Keita ale de ye Alu Kulubali nɔna bila Alu Kulubali min kun ye maire ye commune 6 kɔnɔna la limanaw maaw hakili la ko Bokar Keita na kan a nana commune 6 jɛya ɲamako nasira minnu na nka hali sisan bi limanaw ala ye kasoladon minnu kɛ maaw hakili la ko na kɛ misali ye a ka se ka segin kɔ nka tiɲɛ limanaw bi an bɛ don min na ko bi ani GIE minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲamako baara la commune 6 kɔnɔna la limanaw i ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni n'olu ma bɛn a ka gɛlɛn baara ka se ka ɲɛ i bolo dɛ kuma in nin ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ a la n'an tora kunnafoni sɛbɛnw lakali la an bɛ don min ye l'indépendant kɔnɔ indépendant ale kumana limanaw diɲɛ keleya tɔnba ka mafalema min bɛ yen n'ale de bɛ min ye bunahadamadenya adamadenw ka jo sariya o bɛ se ka lafasa cogo min na u k'a ma ko Alioune Tine limanaw ale bɛ taama la tile damadɔ taama an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ maa hakili juru cannen min ye nin ye adamadenya jo sariyaw lafasali la n'o ye Alioune Tine ye ale de ye diɲɛ keleya tɔnba ka maa ye maa min bɛ yen ni danaya b'a kan bi kosɛbɛ jo sariyaw olu lafasali la a jala k'a fɔ kabi juillet kalo tile 26 kununko a bɛ kunnasini kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ limanaw ka se ka na jo sariya minnu ni olu terekelen don an ka jamana kɔnɔ ka na ka i ka hakilila di o kan ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ a la ani jamana faamaw cɛ ka kuma o kan nka limanaw ni o fɔra maaw hakili bɛ jigin bi camancɛ fanga ɲɛmaakɔrɔ Bandaw ani a ka premier ministre n'o ye Muktar Wani yɔrɔ bi a jaralen k'a fɔ olu fana ka hakɛw a bɛna fɔ olu ka hakɛw terekelen don sabu Alioune Tine kelen ale yɛrɛ y'o kuma fɔ ka kɔn bi ɲɛ k'a fɔ Muktar Wani ani Bandaw bɛ minɛni min na bi limanaw u tɛ sariya ka minɛni la u minɛni don ten k'u bila ten u tɛ u sagoya la ko u ka bila ka bɔ yen a ka nani na a bɛ sɔn ka i da don o fana na wa a yɛrɛ ka fɔ la a weleli indépendant maaw fɛ a y'a jira olu la k'a fɔ ko ale na ani jamana faamaw an'u na sigi nin ko kunna k'a lajɛ ninnu bɛ minɛni fasugu jumɛn la u bɛ sariya de ka bolo kan wa walima jalaki jumɛn de tan bɛ ka u sɛgɛrɛ o ɲɛ ka fɔ n'o tɛ yen limanaw bɛɛ n'i ka hakɛ bɛ jamanaden fɛn fɛn bɛ yen i ni hakɛ ka kan a bɛ fɔ min ma ko liberté o ka bila i ye lasa Alioune Tine limanaw a ka nin taama in k'a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la ale indépendant kelen na limanaw ko nin ye cɛ dɔ ye cɛ min ni ale tɛgɛ tara Torokɔrɔbugu Bamako sigida 4nan la a yera denmisɛnnin fitinin jago de la yɔrɔ nin kuma in ma famana k'a mɛn an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen limanaw ni u b'u don n'u hakili cɛ limanaw ka u ta ka taa u kɛ feerefɛnw ye cɛ dɔ ye nin ye limanaw ko min ye kununko tarata yɛrɛ ale tɛgɛ tara commune 5 kɔnɔna la Torokɔrɔbugu waati min na a tun bɛ fɛ musomanin 3 denmisɛnnin fitininw don limanaw ka olu nɛgɛ ka taa ni olu ye a magoɲɛyɔrɔ la cɛ in u k'a ma ko LT limanaw a jarala k'a fɔ waati min na a ye denmisɛnnin fitinin 3 in n'o ye musomanin 3 in ye a bɛ fɛ ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ ni o dɔɔnin tɛ u bɛ sira fɛ ka taa waati min na musomanin kelen de sɔmina o ko k'a bɛ fɛ ka i yɛrɛ latila o kɛtɔ k'i yɛrɛ tila waati min na o tora kule la walima kasiw la maa lasɔminen dɔw olu kɔni gɛrɛla u la ka a lajɛ mun de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw sɛgɛsɛgɛliw nana ye k'a fɔ musomanin minnu b'a bolo a bɛ fɛ ka taa n'u ye yɔrɔ la wa k'a fɔ de ko somɔgɔya yɛrɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ limanaw somɔgɔya tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de la sɛgɛsɛgɛli nana bolo ka siga kɛra la LT n'o ye cɛ kofɔlen ye limanaw u y'a sɛnsɛn ka taa n'a ye commissariat de police 4e arrondissement la walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda limanaw a ɲininkali a ye maa dɔ tɔgɔ fɔ ni o y'a yɛrɛ ka baara ɲɔgɔn dɔ ye limanaw sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka o fana fara a kan u kɔni bɛ garde à vue la nin waati in na yanni sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ se ka ban
waati min na kuma ini an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ka kunnafoni kuncɛ teliya la limanaw le soir de Bamako ale de b'an ka bi kunnafoni di gafew kuncɛ limanaw ka jira k'a fɔ nin waati in na min ye bɛnkan sɛbɛn ye n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ale min bolonɔ bilala walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o la ko sigi min n'o bɛ to ka kɛ a kunna k'a lajɛ baara minnu bɛ yen ni o ye ɲɛtaw ye walima minnu ma ɲɛ ka se ka o lajɛ a kunna o ko min ma min ye comité de suivi de l'accord o kɛnɛ sigira kunungo juillet kalo tile 27 MINUSMA yɛrɛ ka jabala la Bamako yan nɔ a kɛnɛ ka yen nɔ MINUSMA ka lasigiden min bɛ yan n'o ye El Gazim Wani ale tun bɛ yen ka taa se minisiri min bɛ bɛn ani tɛgɛdiɲɔgɔnma kunna an ka jamana kɔnɔ yan min ɲɛsinnen don bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ lawaleli ma kolonɛli Ismaila Wage ale tun bɛ yen fo ka taa se premier ministre ma Choguel Kokala Mayiga olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan limanaw sigi min kɛra nin ye ni nin y'a siɲɛ 44 ye laɲini kun ye mun ye o ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu kan ka don bɛrɛ la u ko min ma ko DDR démobilisation désarmement ani réinsertion limanaw o kɛlɛcɛw bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na u ka se ka don kulu kɔnɔna la ani kɛlɛcɛ minnu bɛ yen na u ka baaraw ka don ba la a bɛ fɔ min ma ko armée reconstituée limanaw ka se ka taa Kidal mara ana jamana ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka se ka olu lakana o de tun ye hakililaba yɛrɛ ye kuma kɛra min kan limanaw a jala k'a fɔ bɛɛ kɔni ka fɛla fɔ i n'a fɔ maa minnu bɛ bɛnkan sɛbɛn in kunna yɔrɔ diɲɛmaa fana bɛ yen o sigi bɛ ka nin bɛnkan in lajɛ olu ko bi ko olu bɛ min laɲini o ye k'a fɔ DDR ko in a ka don ba la joona wa a ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la min y'an ka minisiri ye Ismaila Wage colonel ale y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ min ɲini maa minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na n'o ye Bamanci kɔrɔ ninnu ye olu n'u dɛmɛbaaw u fana ka se ka u fɛla yira nin ko la min ye MINUSMA ka lasigiden min bɛ yan n'o ye El Gazim Wani ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw n'i ye bɛn fɔ ka ban bɛn ye fɛn de ye min ni jamanadenw kan ka jagoya u yɛrɛ kan fɛn jagoyalen de don o de la bi malidenw an kan ka bɛn jagoya an yɛrɛ kan o dun tɛ taa foyi kɔ fo an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛnkan sɛbɛn min ye nin n'a bolonɔ bilala laɲini minnu b'a kɔnɔna la limanaw laɲini ninnu u ka sabati o dɔ bɛ tali kɛ jamana cakɛdaw ka segin u nɔw la min ye Kidal mara yɛrɛ ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka taa olu fana ka segin ye bɛn u ka se ka sabati limanaw an bɛ kunnafoni kuncɛ an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma bi o de ye nin ye soir de Bamako ale de b'a kuncɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔ fɔ aw sigiyɔrɔw la aw ni ce aw ka filɛliko a n'aw ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ